Assalamualaikum. Amal wassalamu alaikum. Siglang mission mandika. No gruga kafada ya nanga mission damna. Man sisi nanga solmai. No Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Maqlug wal Qatim lima sabaqa. Nasir al-Aqab bil-Haqi wal hadi ila siratil mustaqim. Aka qadrihi al-miqdar al-azim. Angela nga solma damna. Amna nga duanga nafa kono. Nafaj mendo mo bando ni munu nala sona manu mo blasrali. Adama dina siraga mu doni kungurunu mo ga sako nafa nai bi borodaj mende ba mulu mo ba doni baramuni nala sona ma ay labon ka labon mendo ka bla jian kono mo go fe bi sa ga fon nu soro no ya la kasra makani damatma wale malaga dugu fo nalan kira sona mani e mo mini e emsheme kibo dugu dola ni mako bi lamini ka fem na nala sona me ba soro dugu la nala ni kira ka jen parce que jen fem mo de fo ni singa tola yi ka barala ka chala fe baran de tala ka nafakila wani soko beto yi ka bara fana na abi soro ti chene ka toujours mo de fo adama dunya ngana nyokon la kare anga bara ke sebe kula ala nyebe be dusukunde la mara fe mina sebe kula ala be baraka de dola ba toujours amne mo tugu ani karamo toujours asra ka tebla ga walo nyamo aga sarani ala yi aka chala fe mo bigla mo nya kana ke dantuma war boy bo mo nyini fana kana ke nyagarla boy adama do na yin ladil kan no mina aka chala fe amnu bu bokan sigi ko ni doni nunu be ama tati wa baru date nala ni krasuna ma yin ko do de jarabi ka chen ne da kon ti kuma mo ora ka toujours nga kuma kono mo ta kono bi kuma yera de ka parce que ne da kon ti ta ni ko munun la jarabi na yin bo dinga kono bi bo ko de fo mo nya ba ka sala fe ni yake imana mun surala na kala na fagla ko ni ka de ma ko na de ba hina soro na lan kira sonam bon na sonam amina dugu damne ni dugu men de wo senegalais ambala mo so do bi anga minon ba bule mo ko ni ke bi senegalais ka fo ko lamini ka mina taliko ka bi ka chuko de ujorobi la na be nga sorani nyokon cha ya akadi yo yi warti ne ma akadi bi ta war dale mo ale abe kele fem bi di mo fana abi finyana so ko ne ka kati bo konna na fana gami anga chabalendo bi nalan krasona mo toujours be bi fa mu vo mo ko nyina dron ma afla ni liba kala kata ala bi bo fande di mo boni ya yin décourage la ma ala ale sai ma kala de kama ya famu boni yin dugu nun be jatemina la mini sai ma sen dugu nun shila masta ka sababu sura ka balmai o tudore yo don kumuruni mbala na ya bara chenka mo bala ka nafala chenka fana nalan krasona mo o de kama ko bala ka lase gamini mo mi woleli ke ka sala fa ke bi gam sigla mo ba mule bo français ka sala fa fana ni woleli ke ni bi français fa on fa mo ba mulo yin no mo mi saka minon dimo ka fara italika ka fara espagne ka nalan krasona mo ba mulo ni woron nu bela bana mbole tuguni profna dugu kono nala sonama e dugu dale ivar konna na wora flado nala kira sonama bo burukina nala sonama mo ba mbule fana mo misega mo nafa kula ko mo be na mo ya bila ka fara gineka nala sonama mo ko fana ba mbule tuguni mo be ni mo ba nga femuna ni ibisega la soro boni mo mo gala to da nu fana na sona mo problem janda na bena bengam ka mobli mbiti ka rola ni yo fo ka chala fe mo ba mo mo se ka samaki mo e ba soro no ko yala bo toujours ala ma ko de ni sa an mo anga bara ko nana e bi fe me na ka emission na ko ne do ko ni fe ndo be nyem nge ka la jarabi na mo ko ya be la parce que toujours mo ko to force kana ko mo na la sona mo ni ko ka ga jate mine ni jabi mu yala ore chen wa toujours mo de fanga baro kono mo ni ni mai be na ka bara fen ta inga nya kele e ka dala na ka kirala ya famu la min dawti ala ikrate sababu de do ya famu daga suno ko na la ni kira sonamo o ti dugu je mo wala ya famu wuli ka bara de ke bara kelen ko fen na fa sorole o de na ni suno ko mo ko tige mo ko magla ka suno ko ko beti chen bitu ka digu kono de ala ra dunga leti mo shi deme mo min ni mawuli ka sebege na ka ke hakela hage mun be
ni mɔgɔ bɛ se ka hakɛ min sara ka sɔrɔ a ma kɛ digi ye toujours n ka baara kɔnɔna na n b'o de ladilikan di karamɔgɔw ma wa n b'a di mɔgɔ ɲininenw ma ni fɛn bɔli ɲɛna yanni k'i sigi ko tiɲɛ tɛ e k'a lajarabi bɛ n'i y'a lajarabi i b'a dɔn ko tiɲɛ ma bɔ a ko la i y'a faamu bon o ladilikan damadamani de kuma an dala bi ka da abonné kulo ka bɔ toujours lamini ka baara kɔnɔna na groupe ko ni ale kɔni bɛ sen na n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ fɛ ka ajouter an ka groupe kan i ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ minnu fɔli cɛ ka jugu antenne na mun ye réseau ye parce que dɔnni dɔ bɛ yen i b'a fɔ bana n'a nasiraw la ka fara adamadenya mɔgɔya kan bon n'an ko an b'an sigi ko k'o bɛɛ détaillé di bon an fɛ o ye mara dɔɔni kelen k'an jɛ bon groupe in kɔnɔna na n'i ye ɲininkali kɛ privé la fɛn min b'i la kana nkalon tigɛ n'i ye tiɲɛ fɔ ala de bɛ dusukun dɔn an fana bɛ na ala kama ko min fana k'i ye i bɛ fana bɛna tiɲɛ ye a bɛɛ bɛ fara ala de la parce que toujours n ka ko kɔnɔna na ala nɔrɔ ji sigilen don an ye wa n b'a dɔn fana mɔgɔ si tɛ se ko la ala de bɛ se ko la nka ala fana ye sababu de da i y'a faamu o groupe ninnu toujours olu b'a nɔ na mɔgɔ bɛ ajouter 1000 de bon ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka yɛlɛ groupe in kan 73 39 19 06 bon muso ka pari fana o groupe fana an bɛ o fana dabɔ o ye mun ye adamadenw filɛ nin ye toujours i b'a ye muso caman bɛ yen nɔ mangoya sira fɛ a bɛ da baara jugu nɔ kan a caman bɛ yen kɛta de ma dɔn ni kɛta de ma dɔn jɛ kɔnɔna na furu yɛrɛ bonya ma dɔn a ka ca ala fɛ mɔgɔ bɛ tunu ka taa bila ɲɔgɔn juguya la ka sɔrɔ diɲɛlatigɛ ko foyi a ma dabɔ o de kama wa ale fana ni mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka ajouter o groupe in kan ale kɔni 69 45 93 à la fin 70 n'ala ni kira sɔnna a ma bon ninnu bɛɛ kɛ kun ye adamadenw i ka se ka lafiya i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko dɔ ye ko minnu bɛ yen ne yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a labaara i y'a faamu n'i y'a labaara n'i ye tiɲɛ min y'a la n'ala sɔnna a ma a bɛ e yɛrɛ kisi ka bɔ sɛgɛn jugu ni kamanagan jugu ma n'o dun kɛra gɛrɛbukɛ ta kɔni ye dɔrɔn a bɛ dugawu kɛ gɛrɛbukɛ ni a ka baarakɛɲɔgɔn n'o ye zikiri pilisi ye n'ala sɔnna a ma an b'o de diya ɲini mɔgɔw fɛ dɔnni lagosili ye ne kɔni bɛ fɛ a ka dabila n'i ti mun dɔn i sara dɔnbaw de la i y'a faamu ni bɛɛ ye tile a ka ca ala fɛ an filɛ jamana min kɔnɔ yɛlɛma caman bɛna don kow kɔnɔna na hɛrɛ kow la n'ala ni kira sɔnna a ma daga sunɔgɔ kɔni tɛ dugu de jɔ toujours an ka wuli an ka baara kɛ an ka kow to a minɛnw kɔnɔ an ka bonya sigi ɲɛmɔgɔw la an ka bonya sigi karamɔgɔw la parce que ala ko ka mɔgɔ bonya n'ala ni kira sɔnna a ma min kɛra dɔnnibaa ye kana sɔn i ka dɔgɔyalima ka se o ma i y'a faamu i bɛ mun miiri ni mɔgɔ ye a ka ca ala fɛ ala de b'o k'i yɛrɛ parce que ala tɛ juru dɔn nka a bɛ juru sara toujours adamaden i ka to i ka bonya kɔnɔna na i b'i yɛrɛ bakun de lajɛ nin ko minnu filɛ nin ye ni ne bɛ ninnu kɛ la bon est ce que ni mɔgɔ y'a kɛ na a bɛ diya ne ye bon n'i y'o dɔn ka ban diɲɛ bɛɛ an bɛɛ balima kelen an bɛɛ bɔra muso kelen de la nka n'a bila ko ne yɛrɛ kun de bɛ mɔgɔ caman coro ala ka ŋana ɲumanw ni sabaliw d'an ma an ka baara kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ an jugu cɛman n'a musoman ma ala k'an kisi ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala sɔnna ma olu ka damadamani de kuma an da ka da abonné kulo kan assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu